bi kunnafoni laban kɔnɔna na bilakimu putin e a ye wilikajɔ kɛ k'a senfa k'a ɲɛsin fɛn min a ka kɛlɛkɛcɛw ma cogoya min na ka taa kumakan sanuman dɔ ta k'a ɲɛsin kɛlɛkɛcɛ ninnu ma fɛn min baara min daminɛna o bɛ se k'a la ban lafiya kɔnɔna na cogoya min na ani fɛn min bilakimu putin dɔn enew yoruba jamana minnu bɛ yen dɔn ni an bɛ se k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnya la fɛn min polɔ ɲin jamana fɛn min far Do kase ka, ou teke franyon kan, do femye F-16 an F-5, do an nin kelege panguron do, kou dugo kou chi femye ikren jamanakonon, kata di zeleski man, ou kou fene laban na tuga amina, amon ou da bela jelim klo kan. Anin femye Haiti kon nan bi, do Haiti marabolo nye mou gwa bamin tumbe, nin abora ka jorob la, do binay ka fo, aerebora ka jorob la, apun kera jume, do binay ka fo, anin femye Amerikewen, koun jume nan bi, anin Fransè ou. Olou bora kou ka resortisan ta kabo Haiti kono. Do ame nan da do apela jelena, do ka wala wala. Do mali an ame pre feme Vladimir Poutine, do bi awila ka wili ka djoke, ka senfa kata feme aga ka kelegetye ou ka nivou ba dola, do la, do ebnen ka fou ka baji ba do la, do kata nye folike, kata laselike. Tuka ame nan feme upma gansanman do e, do olou pse ka don feme kelegetye nou nou kongolo la, do kase ka keleke toujou, Do fèmye la ene fèmye akase ka sabati. Do mali an fèmye Vladimir Poutine akou fèmye bilje, bilje kwa dobe ou talen do keleke tse ou kama. Do fèmye ou bilje ate vote do ore la nin kele te. Do binay ka fò keleke tse ou. Anin keleke minan ou kase ka di. Ngo ya kon nan a fèmye ou kase ka keleke. Do binay ka fò warkote. Do kou fèmye dmouni nkou e ou kenase ka ou toro togo si la. Do mali an Vladimir Poutine nkou. nko jamana i ko kɛlegɛcɛ pas olu de be jamana lakana olu debe fɛn miye jman fɛnmunub kɔnɔ a siniyɛsigi ka se ka lakana fɛn miye jamanakɔnɔdenw olu ka se ka vi jamana kɔnɔ lafiya kɔnnana dɔko de la ale tɛɲina kɛlɛgɛcɛ nunukɔ suni kle a bu k kase ku nkre dɔko laɲiniye fɛn miye u ka seku cɛsiri aminna fɛn miye u beska nɔbɔ kla nɔbɔlen do kla mɛ ko yɛrɛ aka se ka laban fɛn miye lafiya nnna Do Vladimir Poutin anaka kelegetye nonon, do akou labana ni sonja, akou labana femye, kongorota do ebnen ka fo, akou labana ou bela jeleni yele tarasou. Do Malian ou temenen kofè, do femye polon yon jamanay, anin fransi jamanay, Emmanuel Macron anin polon yon masage, do olout moun dugo, do kapangurun do blan namba fo mako F16, nou ere akil la ka fo, depi san baf la, depi 1900 kelegetye nanonon,

Fèmye kapangrou nou nou pan, do e bina e kafon ni tifen djouye, ou lou bela jelen tura nin kou dafe. Do e bina ka e kafon kelegey tèm ou nou fenen toumba kono, ou bela jelen tura nin kou dafe. Mè fèmye inye Europen di manawè, ou tebo kanifo tougo sila, ou be nou kou nou nou ndugo. Komin daman dou la, ou tebo tougo sila kou fo, ou tebla Frans 24 kan, ou tebla LCI kan, ou tebla RFI kan. Mè fèmye komin dakadou la, dou be shounin kleke, ou ba fo Europe e. dɔ bɛ n'a ye k'a fɔ vlamini putin a ko a sigilen don k'u kɔnɔ kɛlɛkɛcɛ ninnu fana kɔntannen olu nisɔndiyalen vlamini putin ka kuma kɔfɛ olu ko fɛn min olu yɛrɛ tɛ sigi tuguni yɛrɛ su ni tile pɛrɛnen don ka ikirɛ ni kɔnɔ dɔnc fɛn min ɔkisidantɔw ye u ka na dɔrɔn dɔnc fɛn min olu sigilen don olu sigilen don a kama dɔnc n'u nana ɛri ɛri u bɛ na olu dafalen sɔrɔ o � dɔnku fɛn o fɛn bɛ yen ko a bɛ irisiw nafa kata awyine, kata di, kata ka taa a ɲini ka taa a di ka taa a bila irisiw ka bolo kan dɔnku bɛ na k'a fɔ ko ukraine ye o jamana dɔ ye dɔnku do fɛn ye vladimir putin de ye a sago bɛ kɛ ko parce que n'i ko jamana i ko jamana kɛlɛkɛcɛw ko olu de bɛ ɲinini kɛ ka se ka fɛn ye ka jamana ka protéger dɔnku fɛn ye jamana kɔnɔdenw olu ka se ka lafiya ko fɛn ye ukraine ka cote dɔn vladimir putin de ka lafiya dɔnku bɛ na k dɔnbaliyan fɛn o fɛn ye vilanyuma putin de ye a nisɔndiyalen don bi parce que kumakan fila dɔn o bɔra a ka kɛlɛkɛcɛw da kɔnɔ ka ɲɛsin e a ma minnu ye a marike kosɛbɛ minnu diyara ye a bɛnna a ma dɔnbaliyan o tɛmɛnen kɔfɛ fe dɔn fɛn ye ayiti ye dɔn ayiti marabolo ɲɛmɔgɔba min tun bɛ yen dɔn ni a bɔra k'a jɔyɔrɔ bila dɔn i bɛ n'a ye k'a fɔ a bɔra kun min na ale ye jɔy�

Togo nasukou na bela odela femye kou bala ka jougou ya kata fe ale a Jourob la. Do malen, femye koumina a kou femye Amerikan wey, koumina Fransè wey, ou bala kou ka djemana kono de un takabo Haiti. Ko mwak moun mwen Haiti kono bi, moun mwen Fagal la, do nou bala kata do femye kapitali kono, do Porte des Princes, do mwen mwen kafa kono mwen moun moun do nitra ou ka Marfa ou la, nitra ou ka Mobli ou la, i ba do kafa femye Amerikan wey.

Koto global katasuma da do kou la Pou ke Haiti Apsika ke ger sivili etu gwa mna Ou re dema be wili kan yon fwa Do binay ka fo ni Haiti Do paske jaman mancha Do ni ou bora kan yon fwa wati mna Do femye franse ou ni Ameriken ou E wala ka femye bo Haiti kono bi Do ni anafaka bo kosebe Ko femye Box City Ani Kiv do wala kode bo bi Do binay ka fo Box City re Ni ou betake alimnyon mi Ani fen chaman ou re Do binay ka fo Kivrou re Dwa binay ka fok oube fèmye sistem nou beke ka fèmye ka moter nou nou kase kou loud lan. Dwa binay ka fok fili fiti nou nou nou. Dwa binay ka fok kou koumina fèmye Haiti te souman. Dwa kou Amerike yon dedo. Kou Haiti te fantan jamanay. Dwa kou ni Haiti jate mene. Ka Haiti dgu fiti ninye. Kaya ka fok dgu djoukro fèmye nou be Haiti kono. Al sa Haiti bala ka vi. Gele ya kon nana. Dwa kou de la fèmye ale ya jorob la. Do kou yle tan do femye Haitie nou ma wuli akumala kou abeke nin tonga don kou dume ge wati mina akotera ka dange. Don male yon, ama fokosil la lit liber do anine tuyen kou na fonye anbora ka Minsro, Haitie kon nana, anifemye Vladimir Putin, min temenani Emmanuel Macron nono nin yonche, anifemye Vladimir Putin abora ka wuli ka djwa minge ka senfa kataka kelegete ou nivola do bine ka fo. nin de tun ye o ok kunnafonu ye an be min da bɛlajɛlen gulo kan don an b'a fɔ ko se lali kiliber salamualekum